Ayiwa an balimaw an bɛ foli ni tanuli da bɛɛ lajɛlen ma ka hakɛto ɲini aw fɛ aw minnu ye an ka abonnés ye an ye vidéo fɔlɔ lancé on a vu que ja volume tɛ vidéo fɔlɔ in na donc an b'o hakɛto ɲini aw fɛ ça c'est une faute technique voilà donc an balimaw comme vous voyez dans le titre ko Rasbat ale ni Tata Rose ni bɛɛ lajɛlen m'a dɔn Rose Poivron la u ka jugement a prévulen don ka bɛn lundi ma ni o ye sini ye Mali kɔnɔ yan lundi le 10 août 2026 an ye kibaruyaw sɔrɔ ka bɔ CDR ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ u ye affichew dilan ko la voilà ka yira k'a fɔ ko sini ko u ka guide k'u ka guide a ka jugement bɛna kɛ sini ni Ala sɔnna ma donc ale ni Tata Rose je crois que nin ye jugement fila ye c'est qui est tant attendu. La semaine passée, à Confora, bon, on a vu que Kumabé avait organisé avec la boîte de Okoro, on va délibérer la date. Donc, c'est un jugement qui est attendu. Mali Konoya a couronné le Kosovo. Voilà, donc, CDR Moro, surtout CDR Moro, ni Haminako Babou Labi, ou ka souci majeur, ça c'est la libération des Rasbat. O de ye u ka souci belebeleba ye an m'a ye CDR mɔgɔw ye affiche mun dilan u ka affiche je ne sais pas a tɛna se ka a faamuya ta kosɛbɛ parce que lumière fila n'u coïncidera a dɔw la a tɛ sɔn quoi mais u ye affiche dilan kama kaba affiche in kɔnɔ u ye titre mun k'a la titre in quand j'ai vu le titre là directement j'ai pensé à poser une question quoi voilà u y'a yira de k'a fɔ ko jugement des faits déjà jugés. Jugement des faits déjà jugés. En filɛbagaw ni mɔgɔ min bɛ kɔrɔdɔn ni u ka nin hakilina in na o tigi bɛ se k'a bila commentaire la ni mɔgɔ min u ka nin titre in n'u b'a kɔrɔdɔn u bɛ se k'a bila titre la ne kɔni moi j'ai réfléchi longuement ne ma se k'a faamuya kosɛbɛ jugement des faits déjà jugés. Voilà donc u sɔrɔla k'u ka hakilina tɔw sɛbɛn fara kan ko Tata Rose ani Rasibati k'u bɛna juger sini voilà mais n'i ye nin cɛ in lajɛ Rasibati ani ni muso in Tata Rose ale ni Rasibati ninnu fila bɛɛ dɔnna ni ko dɔ de ye u ka influence bonyana kosɛbɛ Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen y'u dɔn parce que u tun bɛ liti dɔ de la taabolo dɔ de tun b'u bolo o taabolo in de y'a nana kɛ fɔ gɛrɛgɛrɛw nana don kow la donc taar'u yɛrɛ sɔrɔ kaso la Rasibati n'i y'ale ta k'a lajɛ depuis san caman a ye succès baw kɛ a ye influence créer ni o donna kɛra ni mɔgɔw tun ma Rasibati lamɛn c'est comme i n'a fɔ i ka journée kɔnɔ i tɛgɛ lɛsi la quoi arajow la ka taa bɔlɔlɔsiraw kan donc maintenant Rasibati yɛrɛ ka kɛlɛ kun liti a ka liti yɛrɛ kun fanga bɛ mun kan kosɛbɛ n t'a fɔ a kun b'a kan dɛ hali sisan a b'a kan quoi voilà donc ale dɔnna ni liti mun ye kosɛbɛ o de ye c'est à dire dénoncer l'injustice bingani walew ko k'olu dabila kiri ka tilen maaw ka kɛ kelen ye bɛɛ ka bila i ka hakɛ kɔnɔ je crois que o de justice ye donc ni fɛn min bɛ t'o contrôle ale de tun b'o kɛlɛ Rasibati a dɔnna n'o ye kosɛbɛ a dɔnna ni tuguni c'est à dire défendre la vérité bon celui qui lutte contre l'injustice i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ tiɲɛ dɛmɛni de la parce que tiɲɛ ka di bɛɛ ye n'i ko injustice dɔrɔn tout le monde est en colère a bɛ digi bɛɛ la mais hali n'o y'a sɔrɔ la injustice kɛbaga yɛrɛ ye adamadenw yɛrɛ de ye adamaden tɛ juguman fɛ mais n'i ye juguman ta k'a lajɛ a kɛbaga ye adamadenw de fana ye quoi voilà donc mɔgɔ min bɛ ka injustice kɛlɛ mɔgɔ min bɛ ka kojugu kɛlɛ a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ ko ɲuman de kɔnɔ donc si tu n'es pas avec Jean c'est que tu es avec Paul n'i tɛ injustice ka côté la c'est que i bɛ ka vérité de défend i bɛ justice ka côté la donc Rasibati a dɔnna n'o ye kosɛbɛ mɔgɔ min don fana Rasibati a dɔnna ni dictature kɛlɛli ye diyagoya fanga binkɛnɛjeni fanga Rasibati a dɔnna ni o fana kɛlɛli ye parce que n'i y'a jateminɛ arasa caman bɛ yen nɔ n'i ye arastamaniw yɛrɛ ka liti fanba lajɛ injustice ani dictature ninnu ni voilà l'impérialisme ninnu olu b'olu de kɛlɛ kɛ donc Rasibati dɔnna ni nin ye kosɛbɛ mais mun ye Rasibati yɛrɛ mɔgɔ mun bɛ nin fɛn ninnu kɛlɛ la o tigi bɛ se ka taa yɛrɛ sɔrɔ kaso la mun na anw t'o dɔn jugew de b'o dɔn ani Rasibati yɛrɛ mun inculpé no ale de b'o dɔn donc comme sini jugement ni mun bɔra kɔnɔ an tɛ n'o ye reproche dɔw kun kɛra la ko association des malfaiteurs ani ko voilà déstabilisation o mot ninnu donc ninnu bɛɛ ye mots ye minnu ye justice ka mots ye
minnu bɛ à la contre de Rasbat. Donc nka n ka question kun bɛ yɔrɔ min bolo nin fɛn minnu citelen filɛ nin ye celui qui combat ces choses là mun b'a kɛ k'o bɛ se ka problème sɔrɔ ka taa yɛrɛ sɔrɔ kaso la ou bien ko wɛrɛ de bɛ yen nɔ an tɛ mun kalama wa o ye ɲininkali ye ni mɔgɔ min bɛ se k'a ka commentaire bila o ka commentaire bila o tɛmɛnen kɔfɛ Tata Rose ale fana ye mɔgɔ ye mun dɔnna ni fɛnw sɔngɔ gɛlɛyali o dénonceli ye k'a fɔ ko nin fɛn tɛ fɛn sanni da dumuni fɛnw an ka sanni fɛnw olu da ka gɛlɛya yɔrɔ Rose filɛ nin ye commerçante de don donc a bɛ sugu kɔnɔ de voilà donc mais a bɛ kɛlɛ mun na Rose kun b'a fɔ vidéo de la a b'a diffuser diɲɛma b'a lajɛ mais sani Rose ka olu fɔ yɔrɔ ni bɛɛ dala gɛsɛ de o ni fɛn dɔ gɛlɛyara bɛɛ b'a fɔ n'i taara sanni kɛ butiginintigi fɛ yen ale yɛrɛ b'a f'i ye ko bon cɛ a b'a kɛ tan ne sinon ni fɛn gɛlɛyara sisan dɛ i mana taa suguba kɔnɔ butigitigi yɛrɛ de fɔlɔ b'a f'i ye ko dɔ farala fɛnw sɔngɔ kan e mun fana bɛ sigi gɛrɛn na aw sigilen bɛ to baro la ni ye denmisɛnnin ci k'a ka taa fɛn dɔ san n'a nana n'a ko dɔ farala kan a kuma bɛ kɛ Rose kun bɛ to k'a kuma fɔ mais ale kun b'a fɔ vidéo de la donc mɔgɔ min b'o kɛlɛ la don o don bɛɛ dala gɛsɛ ye kuma mun ye o fana kɛra jalakili ye ka taa Rose contre la mun b'o fana ko kɔrɔ bon tiɲɛna an t'o dɔn juge de bɛ se k'o dɔn tuguni Rose filɛ nin ye a dɔnna ni sadi jama nɔfɛ kɛlɛ de ye quoi parce que a kun bɛ ale yɛrɛ ye mɔgɔ ye ne ma fili association dɔ ɲɛmɔgɔ don a bɛ jɛkulu dɔ fana ɲɛma hali n'a tɛ présidente a kɔni bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔ donc o jɛkulu in ni mɔgɔ kɔni bɛ ka jɛkulu dɔ ka droit défend ou bien k'u ka hakɛw ɲini ka d'u ma o bɛ komi i bɛ ka tu défends le peuple i bɛ ka jamakulu dɔ de ka hakɛ ɲini o jamakulu ye jɔn ye o ye anw de ye consommateurs ani malidenw bɛɛ maliden simple bɛɛ parce que ni fɛn da gɛlɛyara bɛɛ lajɛlen bɛ sanni kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ consommer de kɛ an bɛɛ de ye consommateur en un mot même juge yɛrɛ consommateur ye président ye consommateur ye ministre bɛɛ procureur bɛɛ de ye consommateur ye bon mɔgɔ min bɛ k'o droit défend o tigi taara yɛrɛ sɔrɔ kaso la mun bɛ se ka ko o ko kɔnɔna la ni anw t'o dɔn juge de b'o dɔn sini ni ala sɔnna o fana tiɲɛ bɛna dɔn Rose a fana ɲangira bon hali n'o y'a sɔrɔ a ka liti wɛrɛ bɛ yen nɔ o fana ye sadi défendre ou bien porter la voix des sans voix mɔgɔ minnu n'u kumakan tɛ yɔrɔ jan lasɔrɔ ka se k'olu ka kumakan lase yɔrɔ la a bɛ se ka mɛn yɔrɔ min na jusqu'à ce que solution ka sɔrɔ o dɔ ye i n'a fɔ a bɔra a ka liti mun fɔ sisan mɔgɔ min b'o liti kɔnɔna na diyagoya a bɛ yira k'a fɔ e bɛ ka mɔgɔ dɔw de ka kumakan lase yɔrɔ la minnu yɛrɛ tɛ se ka kuma walima minnu kumakan tɛ mɛn parce que Rose a ye influence sɔrɔ donc n'ale y'a fɔ jama fanba b'a mɛn donc nin liti ninnu ale ka o liti saba in nin bɛɛ bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fɛn kelen min na dɔrɔn ça c'est défendre le peuple dakuruɲɛ kelen na mɔgɔ min bɛ nin kɛlɛ ninnu na ni bɛɛ b'a fɛ ɲuman de ka kɛ ni bɛɛ b'a fɛ fɛnw sɔngɔ ka nɔgɔya ni bɛɛ b'a fɛ an ka fɛnw sɔrɔ da nɔgɔya la nin liti in filɛ nin n'i y'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ bɛ content mun y'a kɛ Rose ni tora o liti la o taara yɛrɛ sɔrɔ kaso la nka jugement dɔw kɛra ka tɛmɛ u ka cas dɔw la dans les jours passés a yirala k'a fɔ mɔgɔ minnu Rose ko a fana bɛ ka jama lamuruti o yɔrɔ kuma kun fɔra voilà donc mais olu bɛɛ ye passé o ye ni ala sɔnna ma a bɛɛ kunkun ni a ɲɛɲɛ bɛna bɔ ɲɔgɔn na sini voilà donc an ye vidéo in kɛ pour que a mot clé yɛrɛ ye jumɛn c'est d'informer l'opinion nationale et internationale k'a fɔ ko sini le 10 ko dossier giriman fila nin ye grand dossier fila ye dɛ Rose ni Arasibati ka dossier ko kuma mana fɔ bi dɔrɔn bɛɛ hakili bɛ jɔ k'a kɔnɔ parce que bɛɛ b'a dɔn a ko a bɛ malidenw hakili kan voilà a bɛ malidenw hakili kan bɛɛ b'a fɛ k'a dɔn mun u ka citation bɛ cogo di donc vidéo kɛ kun b'a yɛrɛ pour que ka mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ sini de don o de ye an bɔ kun yɛrɛ ye k'a fɔ ko sini de ye jugement ye voilà donc CDR mɔgɔw kɔni an b'a dɔn sini kɔni a mun bɛ 8 heures b'a sɔrɔ mun b'a ka so o man ca fɛn o fɛn ye a membre clé kɔni ye ne ma da la parce que mɔgɔ minnu don depuis ni Arasibati minɛra affiches bɛ dilan cogo min na affiches bɛ dilan ten Arasibati ka défense bɛ ka kɛ sira bɛɛ fɛ sur les canaux internet ani voilà yɔrɔ caman na a kumakan bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ yɔrɔ min na an balimaw ni jugement ba in ne b'a fɛ ka enquête fitinin kɛ quoi si je dis enquête n b'a fɛ ka pronostic ka mɔgɔw hakilina dɔn quoi voilà aw minnu bɛ lamɛnni la nin wagati in na aw hakilina ye nin jugement in ye cogo di commentaire la a bɛ se k'a bila o Arasibati ni Tata Rose ka jugement bɛɛ lajɛlen k'i hakilina bila parce que an fana ka hakilina ninnu filɛ nin ye
minnu bɛ bila commentaire la nafanw b'a la parce que souvent ni ko dɔw kɛra cogo dɔ la u bɛ taa commentaire de lajɛ voilà donc hali CDR mɔgɔw n'a yɛrɛ ye nin vidéo in ye a bɛ se k'a ka commentaire bila dɛ ça va peut-être ça va porter de l'audience mɔgɔw bɛna bɔ a ka fɛn caman kalama voilà donc sini ni ala sɔnna ma Bamako cour d'appel cour suprême la Bamako cour suprême la ni ala sɔnna ma Arasibati ni Tata Rose a ko an bɛna bɔ a bɛɛ lajɛlen kalama inshallah cour d'appel de don voilà cour d'appel parce que ni ko cour suprême duguma kiri bɛ camancɛ kiri bɛ sanlegege fana kiri bɛ donc cour d'appel ni ala sɔnna ma sini an bɛ rendez-vous di an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan a kana ɲinɛ k'a ka commentaire bila o de nafa ka bon kosɛbɛ quoi an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma wassalam